Salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum, en balma malion. Nous soro au mada, kaube ali maïna au fait, aka vidéo, aka a partager. Aya partager ay ker chaman bla, aka jemcha. Ay ker chaman bla, aka jemcha. A balma keni au dengue do amara sila juri chercheur. Amenanda do situation do la nyebe kodo natola bi no ye menaka ay information do soro ka bo kuna fon di semaine do la menaka situation na il est temps anganda do a situation na parce que France be ka janfa do de labe menaka en complicité vraiment avec le Niger pour que ka Mali ka a déstabiliser onu fene sembe a soutien ni ataka laje. Donc ni thème damado ni ne bena développer en fait ani amanda do ambalmake ala yake o ya yere soro no ye guide la joye. Donc guide la joye a yere soro donc ay liberté provisoire soro. Donc ambe fitinin fo la vers la fin de l'émission. Voilà ka da mo kloka ni ataka laje. Voilà. Donc quand on shirifouke foye partage tia chek tiami aidera kabako fura tigi. Ala ye shirifouke so kabako fura la fura munu na bana bade ma tension, diabète, furudimi, rendimi, kodimi. Shirifouke ka numéro est 78 78 03 03. Esi ya fam. Donc ko kango mantenro donc li la gansa ay fura nu san aka korobo kalaje. O temelengo kanga belebele fo no sheku lasana kane belebele dalembe seku a senda leme dinga min dala maliko na me do ka continue ki senda a dinga dala dominant lasana kane ngunanam malikono ko malen wa degum bana ko jolte bon tuguni amadu ko mogolo akuma fora boulevard sanfé donc lasana kane folendo kaka continue ka do kan kaka mugadam abubakar kamara a folendo katikao wera kelemega mauludu balla bella sanakane tokola le 2 décembre peki jija ikasene mauludu in kanaka do jabi kenado o temelengo ambe fem fotuguni atoko boto flengono Sheku Lagare no la sanakane dinga Sheku Lagare aka foli belebele bien olu fene kelemega mauludu balla le 10 décembre ni atakale obeke palais de la culture là. Donc wole blale me segri dala ngana chamama o bebe ka ke lasana kane kanu kama o temelengo kanga belebele nanga dangoroba fo ay partage cha mena adam nessa kanga belebele nanga dangoroba fo no ye Sheikh Sala Kanjalo demseni tega ko nyuma abe makoroba dege noni actuellement belebele burka be tourner la bi Côte d'Ivoire abe tourner la Abidjan ka mogo serama donc a toro et disons un photo anaka numéro bla page 120 numunu mogo bala ne kanjalo la ka fora ne bolo mali kono o te dogola quoi Mamadou Abdoulaye Chadou nunu oluka descendant nolu toro fora koni kanjalo la ka se side morbo kan nunu ma ne bolo doningo akma bana donc u folembe ya famille kanjalo la ka be folembe ani orola donc amena la sisa ka don anga video konala an bɔra ka abe kle damadoni bo ou be voir anga ka abe kalo damado bo mais abe ka jugwa ame wakati mkonala jihadisu keleme ka menasi bla menaka marala français fere sugu bella tige ka jihadisu labo imaginez depuis Boko Haram depuis le Nigeria en passant par le Niger est-ce qu'il y a famu ka jihadisu labo ou ka transiter Niger fait Niger ki nye tukaka ou kana eske ya famu menaka marala ou jihadisu transporter tuni kabo Syrie kabo Afghanistan no état islamique korole ni mo me Mali jihadisu ko kalama Al-Qaïda de kumea mais si ça me wakati na Al-Qaïda to tuna ou jihadisu ou you transporter est-ce que vous voyez vous transporter avec la bénédiction du Niger kabri France tara ou tatola ou bala kono lu tara drogo menaka bebi
Ni atakale. Donc, il va y avoir un groupe de demain depuis le Niger, kana menaka mara yanfela la, amba ye kafo bi, olu de be ka menasi ke menaka bi. Olu de be ka menaka population toro, olu de be ka menaka menase, olu yere dama de karleme yongana bi, o terrorisme, nou be ka ke sababu ou ma be ou ka plan ou ka stratégie la, nou yere dama be ka mugu wili yongana ambe wakati mkonna la. Ni o taga laje, ambora information no soro page doka nabe foma bamada.net. Ko général El Hadj Gamou ko Gamou e wele bla esia famu Touaregu ma Bamada.net fenego ko AFP no agence France Presse ko luya a information rapporté a information na ko Gamou e enregistrement vocal do WhatsApp la ko ka enregistrement e ko ka wele bla Touareg bema ko kana menaka ville défend ko sinon ko ni alama jange ko état islamique ko be menaka attaquer esia famu ko AFP Bamada ko AFP ou information di bon autre problème y autre mele wanye ba la tunu ko travailleur no le secteur de l'éducation ko lu mo frère ko lu ko na bara black ko ga sababu ke ko insécurité ko be ga boya gaoni menaka marala autre mele wantuni ko oni fene ni ataga laje ko oni fene be ki kanto ko situation sécuritaire ne Mali sécurité ko gaoni menaka yamfana ka situation sécuritaire ka be ga dégradé ko terroriste yere dama be ga affrontement ke ko terroriste be ga bimoka ko onin ko bi kale jorole me bi menaka situation na ame wakati na ko menaka situation ko keleme ka kamanaka il y a un mois ou un mois et demi de cela Bazoum fene kuma abi kanto ko menaka be na mene ko menaka be na tombe me ama menaka bine. Donc oui enregistrement mi fo ko enregistrement ko général Gamou kuma kan ka be ka kuma tamashek la ko esia fam ko atoko boto flengono ko Touaregu be yoro akera Libyo akera dien fa ku kana ku ka frayo nga état islamique ku ka okele. Donc vous be kan élément nunu labo kunjume kama France be kan élément nunu labo kunjume kama abe feka ira ko situation sécuritaire ko Mali te ka segara sécurité ko Mali te ka segara lakanae ko gaoni menaka yanfana France be kan ke prétexte de esia famu ka essayer ka Mali sanctionner ka onim bla oninga résolution dota pour qu'elle se ka intervention militaire kura ke Mali la ko parce que ko situation sécuritaire ka be ka dégrader ni ataka la me wakati mkonna la ore senfe iba e kafo ou da balani me menaka la be clé damado bo ne France kuna fondi sebon la iba me kafo ba la ko terroriste karle men yona ko terroriste yere dama kube ga muguti yona ko terroriste be ga bolkana Mali nord la kube ga na menaka oro la kube ga regroupement ke ko ils sont prêts à attaquer. Donc ame mi fo Mali gouvernement ko sera niveau mima menaka situation angana négliger angana on taro fon femme menaka mais bi menaka trop be mogo daka c'est degré mima eta ka la be solution fin feke eta ka o solution de sécurité kana menaka parce que menaka français kana menaka ke prétexte français kana menaka utiliser esia famu kata rapport fou ke onina kata Mali toche kata nga système sécuritaire kata la gauche onina ka sababu ke ko terroriste be regroupement na menaka ku yere dama karle men yona menaka ko menaka ku be ka population civile ou bali esia famu ou ka va et vient ko de keleme sababu esia famu ko agence France Presse Bamada ka fola ko lui bora vocal do kalama ko vocal min ko Gamou be ka esia famu Touareg ka wole bla Touareg ou bema o be fe ka yira de ni image la ko ina fo armée malienne de seleme ka sécurité la na orola ore la ko seleme niveau mima mais c'est ga mi fo ko men niveau mina actuellement Mali gouvernement qui jo ou joro la djihadiste flaka kele olu te an yesra la de djihadiste fla nous kele la olu ka kele te an yesra la de mais mi me an yesra la de an te djihadiste bo djihadiste la djihadiste fe be nunu be de ka bunte ka bo menaka parce que anye be France be prétexte de nyinina ane communauté internationale ka Mali armée ka monter en puissance ka o lagosi avec les damado bo avec kalo fla bo
iba kalama menaka tobuda die dongo do bala kwa renfort de be kana menaka ko jihadisu be kana menaka ko jihadisu be ka donta o be ka bota donc jihadisu be kelemina o keleta sari o kelete anyesira la jihadisi do gana o do magan ou be de kele donc amo contexte mu konna la Mali ka fere de ka dispositif sécuritaire ame fond fena eta ka dispositif sécuritaire aka renforcer menaka marala parce que ni Mali be déstabiliser abe damene à partir du Niger parce que Niger présent aya ira kate boy Emmanuel Macron koro aya ira bila kote kate Mali autorité au fait ko wa foni semintaye suna ba ke ka Mali déstabiliser ale de be Mali to ko cheni na bila kote o ni atagala Niger présent donc on de la nebe mi fo anga autorité ye menaka situation c'est plus que urgent angana songa tandi francima ou ka armée malienne to tient ka sababu ke menaka situation parce que menaka situation a mena avec a foko djihadiste ou yere dama karle men yona donc c'est ça ko oni yere ko oni jorole mbado ko la situation sécuritaire a menaka ko menaka sécurité ni atagale ko oni jorole no ko djihadiste ou be ka terrain gagne ko djihadiste ou be ka sesoro ko oni strane mbado ko menaka kanana tombe ni tubabu wa kuma ni uye ni kuma la dro ou be janfa de labena ni uye ni kuma la dro ou be fega fora rapport do de labe kata Mali togo tien kata Mali noroko donc ni état be barao barake la frontière avec le Niger anga fereke est-ce qu'il y a fama anga frontière sécurisée la frontière avec le Niger n'a ma frontière sécurisée problème fait be na Mali sera problème bebe boyine parce que Niger keleme ki ga sira de daile ni jadi su ko kube do malla dro Niger be sira de daile est-ce qu'il y a fama pour que jadi su be se kado bon ni armée malienne willa ka be jadi su ge nu bolla ka do Niger te son droit d'ama armée malienne ka djihadiste poursuit. Ça c'est des choses amadon atena laban fendo do anga précaution ta alsa anga dispositif anga renforcer menaka anga renforcer Mali ni Niger frontière là. Frontière damado be anga klonga olula me wakati mnare Niger bola Côte d'Ivoire frontière bola nan klongera ni frontière flala anga na yone ga may amare parce que janfa fen bebe ka labe bi Mali kama janfa bebe ka bo oro nunu la donc Mali qui télé a fene ni atagale amogo be drone la les drones armés de missiles Mali ka télé aga drone munu nous armés de missiles anga ina anga drone armés au sort de missiles qui sont armés de missiles au drone nous met ka bara noya ambolo a drone nous ba to ame gagne en efficacité a drone nous ba to ame gagne en temps bi diegona ba kalama ko drone nous mega kele kuru yelema ne rusini Ukraine nga kele tagala bi kele be ka laban drone nga kele dema donc bi ni atagala partenaire do be ko Iran die bebe ga ijigi ke Iran e bi drone technologie la drone armement na drone munumba to kele kuru be se ka changer anga tele anga drone do commander Iran fait anga drone do nyini Iran fait Iran nga demeni drone do ye sono France be janfa mina wallahi asigile nyabula mais otise mais anga état fene état kala abe bara la me aka do fara bara ka bara accélérer abe koko la ka bara accélérer Mali ni Niger frontière a ou ka lakana la na inde ou kanga base renforcée en même temps pour sou kanga fara kanga effectif renforcé ou ku télé ka pour sou ka formation ka accélérer pour que lu be bla yoro mununa armée ka continuer ka progression na ka monter en puissance ne abore la me wakatimna sinon l'air est un peu grave c'est pas amba foka mogo lasra mais il est temps qu'on trouve une solution à la situation de Menaka sinon amena prétexte ni kumadadi francima est-ce qu'il y a femme ou kanga armée toche ou kanga armée ga monter en puissance ou ka la couchi donc amé dans ni woro la ni situation qu'on a là comme malien faut est-ce qu'il y a femme et en balmake no e guide la jo ala ke ay IRS soro guide la jo ay IRS soro ay liberté provisoire soro ambe Mali justice ambu fo comme Mali autorité fo et activiste fin fait mogo iye barake guide la jo ga libération na ambe atigela mogo kelengelen befo mogo fin baraka ou te activiste kere oye ambe befo ka avocat fo qui de liberté provisoire soro mais alsa ko mamba ko procès blala le 21 donc ambe do ke alsa ala ka guide ka kisi ka tanga
ka guide ɲuman lana parce que guide est révolutionnaire yɛrɛ de a bɛ ka faso in dɛmɛ a bɛ ka faso in kuma bɔ a ma kɔlɔkɔlɔ baara kɛ pour que bi transition bɛ se ka se an bɛ wagati min na guide an b'a fo ka barikada k'a fɔ maliyɛn bɛɛ mɔgɔ mɔgɔ y'an soutenir kuma ɲuman na hakilina la fɛrɛ la guide ka liberté provisoire in na an bɛ bɛɛ fo ka Mali kiri ka justice ka u fo u ye liberté provisoire min di an ma donc k'a fɔ mɔgɔw ye guide actuellement a b'a ka so an bɛ wagati min na donc nin dakunɛ damadɔni de tun bɛ an bolo k'a da u tulo kan a balimakɛ ni aw denkɛ Amara Sila juge chercheur merci